Kurafanu la kumabaw la amena mun ko lase limano ma bi o te dore ngabu yana nga do kunafonu ol konna la ali bi munye malidenw kerengerla munye tungoragew abu safna jara amba rula ka foko munye carte de fidélité o ka do ka foko abara ko o damne la carte de fidélité on te 50 ine abu ni aleta avec sababu ye ka radio ka bo gela chama konna la jako atere abu ngane yira odo kum konna la me wole bla tungorage bela dilema o ka feran dabal ko sigi senga carte de fidélité abu safna jara o biseka ta tugo muna kauka arajo abu safna jara ka fiyan kura ko udi ama abu safna jara o fana temano ko foka boy ibina ka foko wuli ka jobe sina ame domina kom bi coupe d'Afrique muno kan ake Algérie ko fe nanka mako shana faso de munumbe dolati uira fe oluka coupe d'Afrique kenare kan asige Algérie ko fe wanala ma bashi wora ke nura fm amiya akeneka ama keneka sibo ko nyina maya oro kum kono la abu nura tv muna abara be sina ame faka finalisation bela dilenke ka ba muye le 13 janvier abu ora ta siningana di le 13 janvier siningana ta na ala sonama le 13 janvier abu safna jara munye coupe d'Afrique o baro be damine wa mayini kanubane de me ba bela jele fe mama de be fe isenga ye kloina abu safna jara coupe d'Afrique kene dumamba ko sabga munye faso maliba maldew an yera be kene kay ni jonjo en ameta salo ka bo Algérie abu ashim koita alebna jimi akono ya sikata la ga abu safna jara ambayini kanumba fe ko mama de be fe abu safna jara ni nura fm ga jaga baran ko kenyon fe ibe sega wulali ke 76 33 43 03 Sigatala ni be fe nanga bara ngenyo fe coupe d'Afrique Chan ibe sega woleli kula no ka gele mamu fanema ni ne Musa Kane nyoy kulbale muso flache ni na le nyoy awo chawka cheko che atu ide ema foko kulbale muso flache one cheko che abe fan men fe muso flat taye che nga kulbale muso flalama wadi abe dira mala maniri la ba kalama te kalama abe abenge duyi abe abenge duyi abu ni mamu ye Musa Kane sigata la muy journaliste sportif de Nour FM kono ebe kibara wora ko sorala abu kuna funu na kuma babula amena mu ka benege mobi kala se jamana kono do ma jamana kono katabla munya akoka o ti dore abu safna jara bunya be mande bunya masigi fene obe mande for yasimbe for yasimbe na le ko fora abe togo masake abale ko fo ayi ci den kerengere black na jamana fama colonel Hashim Koita abu kana fu ka tanu aye baran ma munke mu ye for yasimbe ayaka ministre mumbe no be togo ani jamana wora kunyo ko nyana bolike sigata la akmanga jamana enkono abu safna jira okuna fonu mumbia anu andadula abu safna jira no fene boray munye kanyashi kalata munu no lukenga ke anga jamana kono san 2023 akaja katabla munye san 2024 okono ibina ka foko jeraja kulu munno kanga kalata o bela jelen kulabe nanga mako eji abu safna jira sikata la munye eji asigli baro kera kunu abu safna jira okuna fonu mbia anna andadula abu safna jira no fene boray ibina ka foko ni teki bara dumayne amma nugume ameta ndafo munye sadde kanga ba okono abu safna jira munye son boro dobe sikata la kata banani awulelay wa munye falu yera la wa munye banani fene ko o chama o yera la o kuna fonu biya ano benegamo abu safna jira ko lase limanoma abu safna jira no fene boray ibena ka foko munye envers mu albina ba anu korvor ko nyonje amse ka foko envers ngoni ko adara saw nga munye kuna fondilo ko malino aka ko amse ka foko ni kele ko ni abani anu korvor jamana tewa ni ngali tomi osikira ano benegamo ko lase limanoma abu safna jira no fene boray ibena ka foko munye centre d'instruction Boubacar Sadasi de Kulukuru abu mu obe emia kofo ko munye officier mumbe na afatura no de be murbo dolo kofo ko murbo dolo joni ya afra ngale tomi asigira ananda dula abu safna jira no fene boray be na ka fo ko munye président algérien no de be a trop bolé flononi algérie ko président to algérie président atoko de borangono c'est to ko de borangono algérie président sigatala abu safna jara ale fene délégation belebele wuli kana an jamana konna la une jamana fama o yinyoyi o ki baro biya anno benegemo ko lase limanoma abu no fene boray munye docteur Sugal ko gala maiga docteur Sugal ko gala maiga premier ministre o tewa abu am domna kom bi ko Sugal ko ati dade o konna la wa o kuna fonu biya anno fene ko lase abu safna jara no fene boray albi kanyashi yele male munu no lukan ake an jamana konna la e ko jamana fama colonel Hashim Koita
Koyita a ma mun ye bara k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ wa o kunnafoni bi an n'an da fɛnɛ ko o don la ni ye kunnafoni la kumabaw ye Abu Safinɛ Jara o fɛnɛ mana bɔ yen carte d'identité nationale biométrique o baara mun na a bɛ sen na Abu Safinɛ Jara bajɛnɛ ale bɛn'o bɛnnikɛmɔ kosɛbɛ k'o lase limanaw ma jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye jamana ale kɔ kan ni ye kunnafoni la kumabaw ye Abu Safinɛ Jara ni waati n'a ye labɔli kɛ siga t'a la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka bɛnnikɛmɔ k'a lase limanaw ma jamana kɔnɔ ani ka taa bila mun ye jamana ale kɔ kan la o tɛ siga t'a la Yusu an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa fan fɛ kunnafoni bala an ka dayɛlɛ k'a lase a ma Abu Sirajanta ma an bɛ taa teliyara ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye u k'a ma ko nouvelle horizon sɛbɛnnikɛbaa de tɔgɔ ye Mahamani Ture Ture kɛ a kumara Abu a ko bonya bɛ Mande bonyamasegin fɛnɛ ko o bɛ Mande Fɔri Yasin B i bɛna ye k'a fɔ Fɔri Yasin B Togo o jamana faama o tɛ wa Fɔri Yasin B ale ye wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu k'o bila sen kan walasa mun ye bɛn o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na bɛn mun n'a bɛ tali kɛ mercenaire 49 o ka kisa ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ɲinifɛnw ko o kɛra sɔrɔ fɛn ye Fɔri Yasin B a ye mun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka na mun ye an ka jamana faama colonel Assimi Goïta ka na colonel Assimi Goïta ka na a fo a ye baara ɲuman mun k'o kɛ a ye farafinna kanu mun k'o yira a y'a yira k'a fɔ ko mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen k'o ye kelen mun ye a siga t'a la Fɔri Yasin B a y'a ka nin ciden bila ka na jamana faama colonel Assimi Goïta ka n'a fo kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ an ka transition ɲɛmaaba n'o de bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ tɛnɛndon n'o bɛnna janvier kalo tile 9 ma san 2023 Togo ka ministre mun bɛ n'o de ye ministre des affaires étrangères Togo tɔgɔ la na a ko fɔra a tɛ Robert Dichy a ta ale ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara nin diplomate ba in i bɛna ye k'a fɔ ko a yɛrɛ taa ni ka segin caman kɛ an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na o de hukumu kɔnɔ la Fɔri Yasin B a ye cikan don mun ye Robert Dichy da kɔnɔ tɛnɛndon janvier kalo tile 9 k'a ka na a ka cikan k'a lase mun ye an ka jamana faama ma colonel Assimi Goïta o de hukumu kɔnɔ la mun ye Fɔri Yasin B a ka ciden nalen Abu a ye mun ye jamana faama colonel Assimi Goïta a ye foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Assimi ye ŋaniya yira mun k'o kɛ Assimi y'a ka fasoden ɲumanya mun k'o yira ka ɲɛsin mun ye ni mercenaire 46 ka kisa ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Robert Dichy ko a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana faama ni ka a tanu sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye grâce présidentielle ye Abu mun ye jamana faama ale kɔni y'o da mercenaire 49 in kan k'a yira k'a fɔ ko yafa bɛ k'u ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yafa kɛr'u ma maa mun ye wuli ka jɔ bila sen kan waati tɛmɛnenw na u ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen mun ni k'o sigi sen kan walasa o ka fɔ ka bɛn o sabati anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara o tɛ maa wɛrɛ ye o de Fɔri Yasin B i bɛna ye k'a fɔ ko sous-région jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen olu fana ye danaya da cɛba mun kan o de Fɔri Yasin B k'ale de bɛ se ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan fasoden fila in n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana ani Malikaw ko fɔ an bɛ se ka don da kelen o fɛ cogo min na Abu ko mun ye kalo caman i bɛna ye k'a fɔ ko Fɔri Yasin B a n'a ka cidenw ye wuli ka jɔ nin k'o bila sen kan kalo 6 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara mun ye o bɛ na Mali kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara o bɛ taa Côte d'Ivoire jamana fɛnɛ la yan laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye jamana fila ye an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ nka Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko ɲinifɛnw ko o kɛra sɔrɔ fɛn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Fɔri Yasin B ale ye wuli ka jɔ mun k'o bila sen kan danaya mun n'o tara ka da a kan Abu Safinɛ Jara ko danaya minɛ Fɔri Yasin B ko a ye a fa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Fɔri Yasin B ale fana ye danaya minɛ k'o fa nka Abu Safinɛ Jara siga t'a la n'i y'a ye danaya minɛ o fara Assimi Goïta ka ale y'a ka mun ye farafinna kanu ko ale y'o yirira ale y'a yira k'a fɔ ko farafinden bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko farafin joli Abu Safinɛ Jara ko o de bɛ boli IVN kɔnɔna la i ni jamana faama ko a bɛ taa da kelen o fɛ Fɔri Yasin B a ye nin ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila Robert Dichy i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛndon kɔni a nana an ka jamana faama ni k'a fɔ k'a waliman dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ Fɔri Yasin B n'ale mun kɛ an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnen in na ale nali kɔfɛ dɔrɔn k'i bɛna ye k'a fɔ ko grâce présidentielle ko o baara ko o kɛra o b'a yira k'a fɔ ko mun ye Fɔri Yasin B Abu ko a ka ɲinifɛn o kɛra sɔrɔ fɛn ye a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye Côte d'Ivoire kaw ka délégation min yɛrɛ n'o nana an ka jamana kɔnɔna la yan décembre kalo tile 22 tɛmɛnen san 2022 Abu Safinɛ Jara ko o kɛra sababu ye ko bɛnkan ko o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka cɛba mun n'o y'o wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan Abu Safinɛ Jara o de Fɔri Yasin B o de hukumu kɔnɔna la mun ye
ye fɔri yasimbe a ka nin ciden n'o Robert Dise ko fɔ ani jamana faama kolonɛla Assimi Goïta tɛnɛndo janvier kalo tile 9 u sigira o kumara mun ye fɔri yasimbe ka ciden Robert Dise a y'a yira k'a fɔ ko grâce présidentielle mun n'o taara ka da Côte d'Ivoire kaw ka anniversaire 49 kan Abu Safinɛ dira ko ale nana kana jamana faama Assimi Goïta kana a waliɲuman dɔn ale nana jamana faama kolonɛla Assimi Goïta Abu Safinɛ dira kana a tanu ko sabu kɛ ko ale y'a ye k'a fɔ ko jamana ninnu bɛ bolo min kan an bɛ don min na ko bi farafinna ko an bɛ se ka an mago k'o ɲɛnabɔ gɛlɛya mun n'o bɛ an farafinna denw ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ dira ko an yɛrɛ dama ko an bɛ se k'o ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ko mun ye nanzara kulo bilen Abu Safinɛ dira olu si ma don a la fɔri yasimbe a ka nin ciden n'o Robert Dise ko fɔ a ko mun ye farafinna den bɛɛ lajɛlen ka k'o dɔn a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ farafinna yɛrɛ dugukolo o sanfɛla la Abu Safinɛ dira gɛlɛya ka don farafinna jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛla la ka tila k'a ye k'a fɔ ko farafinna jamana de wari de tilala ka fɔ ka bɛn ko o na ani ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ dira ko nin ye a fɔlɔw ye o de hukumu kɔnɔna la mun ye fɔri yasimbe ka ciden Robert Dise a ko k'a bɛ foli ta ni ka jamana faama k'a sɛgɛrɛ colonel Assimi Goïta a ye nin hakilina ɲuman mun kɛ ka mun ye grâce présidentielle ko accordé ni mercenaire 49 ye Abu Safinɛ dira ko Assimi Goïta ko ani foli ka kan nka fɔri yasimbe a ka ciden Robert Dise a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ dira ko jaja ko mun ye farafinna yɛrɛ Abu Safinɛ dira gɛlɛya mun n'o b'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko an bɛ se k'o ban an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ an ma taa mun ye dunu ka bala k'o ta ka t'o fɔ mun ye nanzara olu ɲɛkɔrɔ k'an bɛ se k'o fɔ ka bɛn k'o kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye o misali jɔnjɔn dɔ ye k'ale nakun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fɔri yasimbe kɔrɔfɔ minnu ko don a da Abu Safinɛ dira ko o ye nin ye ka na jamana faama colonel Assimi Goïta ka n'a fo a ye fasoden ɲumanya mun kɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen o ye kelen mun ye bɛn mun n'o b'a dusukun na basigi mun n'o bɛ Assimi dusukun na k'ale nakun kun ye ka na jamana faama fɔri yasimbe ka n'o ka cikan k'o lase kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛn nɛgɛmɔ ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Mahamani Ture Abu i bonya o b'a la Tedi ka fɔ Mahamani Ture an b'ale fo a n'a ka kan baarakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ foli ta ka u sɛgɛrɛ kosɛbɛ min bɛ tɛgɛ ka dɔn ka fɔ bamananw b'a fɔ fini a ma ɲɔ cogo o cogo ka dɔn ka fɔ a bɛ ko so de ko wulibali y'o kɛ ka fɔ o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kosɛbɛ min bɛ tɛgɛ ka dɔn ka fɔ le nouveau réveil bɛɛ bolo don ka bɔ ni a ye u ko di maa min ka sɛbɛn i ka dɔn ka fɔ a Jalo ale kumana i ka dɔn ka fɔ i da bɔra ka se kɔrɔfɔ min ma sisan kosɛbɛ n'o bɛ tɛgɛ ka dɔn ka fɔ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ka fɔ gɛlɛya a tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ awɔ i ka dɔn ka fɔ kunnafonidilaw u bɛ ka ɲininkali busamisɛn k'a gɔngɔn kosɛbɛ yani ka dɔn ka fɔ gɛlɛya min ni a tun bɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ ko nin y'a bannen ye pe wa ayiwa ɲininkali kɔni to min bɛ sigi dɛ a bɛ sigi u y'o fɔ kun min kama sabula i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila ni o ye a Jalo ye a Jalo ko di bɛ kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ surasi 46 min ni a minɛ kun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ivoirien surasi 46 i k'a dɔn k'a fɔ olu k'a dɔn k'a fɔ ko olu bilara kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sibiridenw u ma a bila da girinda la i k'a dɔn k'a fɔ u bilara don min na i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u ka minɛnw jɛ u taara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka aéroport min ni o bɛ Abidjan kɔnɔ ye kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ aéroport o Félix Houphouët-Boigny i tiɲɛ k'a dɔn k'a fɔ u tunna ye waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ tun ye cajalen kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ la n'o ye Alassane Dramane Ouattara a don i k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba ko i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se délégation maa caman ma kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ u nisɔndiyalen kɔni ye u ka maa ninnu kunbɛn yanni i k'a dɔn k'a fɔ u ka se Côte d'Ivoire min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Lomé la min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ cɛbɛ ani kanbɛ sababu ye kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fɔri Ɲasi bɛ awɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u taara turu dɔ cɛ o fɛ fɔlɔ jagoya y'o ye tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ o tɛgɛ dira ale de ma maa ninnu waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ci u ka aéroport kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a caman de tun bɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bomosiw sɛbɛn bɔn kun bɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sabu i k'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ kaso la i k'a dɔn k'a fɔ média caman de tun bɛ yen u kulola koyi u tɛmɛ kun bɛ u la koyi u kulola i k'a dɔn k'a fɔ ko u kulo kun bɛ kosɛbɛ u kulola i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na awɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin surasi cɛ ninnu na a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ maa minnu nisanga ani waati kosɛbɛ a b'i n'a fɔ u hakilina kun tigɛ mɛ koyi awɔ i k'a dɔn k'a fɔ don min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ci Côte d'Ivoire u kun tɛ fɛ ka taa o tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ barow ni hakililatigiw la u kun tɛ fɛ mɛ u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ jɔrɔna faasi tun tɛ maa ninnu na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila la a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin surasi cɛ 46 in da k'a lajɛ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ci Côte d'Ivoire kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de tun bɛ a kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ nin surasi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ juillet kalo tile 10 waati la san 2022 la i k'a dɔn k'a fɔ nin surasi 49 ninnu de minɛna anw bɛɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jalaki taara ka u sɛgɛrɛ
kɛra a fɔra k'a fɔ maa minnu don minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ko u dunan kun bɛ jamana kɔnɔ a ka jan min bɛ tali kɛ burudali la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana k'a ɲagami fanga dafiri a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ fanga dafiriw yɛrɛ a na kɛ ni o fɛɛrɛw kuma u kɔrɔ ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin jalakunw de tara k'u sɛgɛrɛ o don min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marifa juguw la ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ u bolo min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana a marabaaw kun tɛ u kalama kosɛbɛ n'u ye waleya min n'i nana kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ a ti ɲɛ tɛna bɛn u ma koyi abada i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ daɲumanw ye ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɔkabɛnw ani cɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min n'i k'a dɔn k'a fɔ o baarakɛla fɔra ɲɛsin bɛ fɛ o baaraw kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen nana sabati min bɛ tali kɛ décembre kalo tile 30 tɛmɛnen na en 2022 i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu k'a dɔn k'a fɔ u ka procès o kɛra n'o bɛ tali kɛ kiritigiw baaraw la Zamuga i k'a dɔn k'a fɔ an ka faamaw y'o pɛnbɛrɛ u kun Zamuga i k'a dɔn k'a fɔ u kun kan k'o kɛ kaso la an man di dɔ kun kan ka sara u fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ muso saba in na i k'a dɔn k'a fɔ olu ko a fɔra olu kun kan ka na kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ a waatini kama olu mana procès la i k'a dɔn k'a fɔ prison en vie n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ u kun kan k'u si bɛɛ lajɛlen kɛ kaso la olu yɛrɛ kun kan ka furu yan de o n'o fɔ ye kab'u bila kuma u kun kan k'u furu yan de u kun bɛ kelen di ma ka kelen di Abu ma ka kelen di Yusuma a ma ban wa Burama ka kelen di ma ka kelen di Burama ka kelen di Yusuma a ma ban ale yɛrɛ tayi b'o la cogo min na ne y'a dɔn la claire la ne y'a dɔn e ɲɛ b'o la o ala i k'a dɔn k'a fɔ muso saba minnu ni olu kun bɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ prison en vie taara ka olu sɛgɛrɛ a kɛra ten i k'a dɔn k'a fɔ a fɔra k'a fɔ ko u bɛna bila min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabi septembre kalo tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bilara ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya taa sira dɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ a fɔra procès n'a bɛ sigi don min na ni muso saba in ko olu kana u ma na dɛ i k'a dɔn k'a fɔ muso saba ninnu ka i k'a dɔn k'a fɔ olu ma segin ka na procès kan o ma sɔn i k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ninnu sera min bɛ tali kɛ Ado la n'o ye Alassane Dramane Ouattara a ye i k'a dɔn k'a fɔ discours cɛ ɲuman dɔ a y'o gosi a kɛra discours in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a don i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ a ka maa ninnu ka foli ta k'u sɛgɛrɛ a y'a kɛ ten a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ u wele ko hero hero n'i y'a dɔn k'a fɔ o ye maaw ye maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye u jɛniyɔrɔ fin cɛ kumabaw i k'a dɔn k'a fɔ cɛ kumabaw u y'u jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye anw ka maaw ka discours ta k'a lajɛ kunnafonidilaw ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ anw ye u kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko déstabilisateurs olu de don k'a fɔ maaw don maa minnu ni u kuma fɛ ka na jamana k'a ɲagami o de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ o minɛn kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara a don i k'a dɔn k'a fɔ hali bi ale bɛ ka foli ta k'u sɛgɛrɛ k'a k'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu don n'an kun bɛ mission min na n'an kun bɛ ci min na ko o reçu u bolo k'o ɲani u bolo i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw kɔni bɛ ka ɲininkali k'a tɔ min guwan mais tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a ye discours min kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ anw ka faamaw ye discours min kɛ ko n'i y'u ta k'u lajɛ k'u da ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ discours ni ɲɔgɔn ye k'o b'a jira k'a fɔ ko yali est ce que kɛlɛ min ni a bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yali ko a banna pepepewu a kana kɔrɔbɔ dɛ Alassane kana kɔrɔbɔ Alassane fana ye maa ye Abu Safinɛ Jara maa mun don a bɛ yɛlɛ ka joli de to a ɲɛ kɔrɔ o maa de don u b'a dɔn colonel Asimu ninnu wa u b'a dɔn ni Ado Abu Saba n'a ma sabali siga t'a la langari ninnu b'a langari ninnu ye Faransi langari Ado man misɛn yan bete a b'i n'a fɔ i bɛ sɛbɛn in kɔnɔ kuma dɔn sabula i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila a da sera o yɔrɔnin ma ayiwa k'i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Alassane Dramane ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa don maa min n'i k'a dɔn k'a fɔ a ma ɲinɛ kɔnɔna maa don a ma ɲinɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa min don a ti ɲɛnɛ koyi ayi wa i k'a dɔn k'a fɔ maa don i k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ tubabu jɔn don sabula i k'a dɔn k'a fɔ tubabu taabolow caman de bɛ a bolo o yɛrɛ don Alassane Dramane Ouattara est ce que k'i k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a ka laɲini tun tɛ a ka maaw ka bila dɔrɔn de ye wa o tuma ni maaw bilara i k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara est ce que ko a ta ban mɛn wa sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ka discours ta k'a lajɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don a ye maliden bɛɛ lajɛlen fo koyi nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ discours in kɔnɔ kunnafonidila ka fɔ la k'i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita a kun kan k'o ta to a ma i k'a dɔn k'a fɔ ka foli k'a kɛrɛnkɛrɛn jaakuya ko nka ko o baara ko a ma kun kɛ jaakuya a kun kan k'o de kɛ nka Abu discours in ɲana dɛ nka ala ne ye nin yɔrɔnin jateminɛ a kɔnɔ a m'o kɛ dɛ o kɛlen nka an bɛna mun f'i ye anw ka jamana marabagaw ye maa minnu ye n'u y'u kɛlen ka mercenaires 49 in ka grâce présidentielle ka accords ye Abu Safinɛ Jara ka tila k'u bɔ Bamakɔ de ka t'u tɛgɛ di Fɔri Yasinbe ma Fɔri Yasinbe k'u di Alassane ma Alassane b'a dɔn mun bɛ yen a ye a b'a dɔn a kana kɔrɔbɔ n'a y'a kɔrɔbɔ ka fiɲɛ wuli o fiɲɛ bɛ taa n'a ye ne de y'a f'i ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a Jalo la k'i ka dɔn k'a fɔ o ni a taa o ta min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa la n'o ye Asimi Goyita Aso k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila a ko maa don maa min ni a fana sɔnni ka diyago ye
kosɛbɛ ka don k'a fɔ ko Alassane a ye sɔ o sɔ dun ka don k'a fɔ Assimi Goïta a so la ka don k'a fɔ ko o jukɔrɔji Assimi Goïta a ye o bɛɛ lajɛlen salo Assimi Goïta ka don k'a fɔ a ko i ka don k'a fɔ min bɛ tali ka don k'a fɔ Bamaji kɛlɛ min ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka don k'a fɔ cɛncɛnfuga k'an kan ka sɔn de ka an bolo di ɲɔgɔn ma i ka don k'a fɔ ko o kɛlɛ k'o kɛ ka bɔ anw ka farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de ka gɛlɛn diɲɛ fɛn bɛɛ ye ka tɛmɛ i ka don k'a fɔ an yɛrɛ dama an ka bila ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen ka don k'a fɔ ni olu b'a fɛ ka an ka jamanaw k'u dafiri maa minnu bɛ yen ka don k'a fɔ ni u b'a fɛ ka an sɔn ɲɛ minɛ an na an de kan ka jɛ ka olu kɛlɛ k'o ka fisa an yɛrɛ dama ni kɛlɛ sabula i ka don k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ i ka don k'a fɔ badenya jamani don sinjiya o ka don k'a fɔ o bɛ anw ni Ivoire cɛ min bɛ tali ka don k'a fɔ fɛn kɔrɔ caman de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko ka kɛ ni o deliw ye Assimi Goïta i ka don k'a fɔ a sɔnna ka nin ko in ka a sɔn nɔgɔya ko min bɛ tali kɛ Assimi Goïta la ko i ka don k'a fɔ ale kɔni a ka fuli ka jɔ ti dɔwɛrɛ dɛ terrorisme bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o de kɛlɛ ka gɛlɛn ale ma ni ka don k'a fɔ maa wɛrɛ kɛlɛ ye terrorisme ka don k'a fɔ o ye fɛn kɛlɛ ye kɛlɛ min ka don k'a fɔ ni a bɛ daminɛ bi ka ban kuma tɛ a la siga t'a la filɛ an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a Jalo ale ka sɛbɛn Abu mun ye Tarawele Fatim Jama Noir Tarawele Fatim Jama Noir ni waati n'a sɔgɔlen ma na an b'a foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Fatirikɛ b'a tɔgɔ de Sumala Jara Abu Sumaila Jara a kumara a ko kɔrɔfɔ minnu bɛ si n'an bɛ don min na ko bi kɔrɔfɔ minnu n'olu bɛna tali kɛ jamana yɛrɛ yɛlɛmali minnu n'olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la politiki siraw fɛ a ka ja ka n'a bila mun ye an ka jamana institution baw o yɛlɛmali minnu n'u baaraw ko nko kan kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana faama colonel Assimi Goïta Abu Safinɛ Jara Dankɔrɔba in ko a y'a kɔnɔ dayɛlɛ koyi kɔrɔfɔ minnu n'o b'a dusukun na Abu siga t'a la ko a y'a bɛɛ lajɛlen bɛnɛgɛmɔ Abu ka a lase mun ye an ka laadalafɛnkɔrɔtigiw a ka ja dinɛ ɲɛmaw Abu Safinɛ Jara u ni jamana faama ye ɲɔgɔn ye mun kɛ n'o de bɛ tali kɛ mun ye sankura foli la jamana faama ko a y'a kɔnɔ dayɛlɛ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara k'u ka kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko yɛlɛmali caman de bolodalen don an ka jamana in kɔnɔna la Abu yɛlɛmali minnu n'a bɛ tali kɛ découpage administratif la Abu ko o baaraw ko o bɛ sen na o dun ye fɛn mun n'a tɛna nɔgɔya cogo si la jamana faama yɛrɛ ale y'o kɔrɔfɔ k'o sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ don mun na ani dinɛ ɲɛmaaw a ka ja ka taa fara Bamakɔ tutigɛbaw ani an ka laadalafɛnkɔrɔw labatɔbaw a n'olu ye ɲɔgɔn barolasigi mun kɛ jamana faama colonel Assimi Goïta ko a y'a da don nin na kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jamana faama colonel Assimi Goïta Abu Safinɛ Jara a kɛlen bɛ k'i jigi da kosɛbɛ mun ye an ka dinɛ ɲɛmaaw kan ani Bamakɔ tutigɛbaw kan ko sabu kɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ basigi o bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na a ko jamana faama colonel Assimi Goïta Abu Safinɛ Jara hali n'o y'a sɔrɔ ani dinɛ ɲɛmaaw u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la a ka ja ka taa fara mun ye Bamakɔ tutigɛbaw u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la jamana faama a m'i da dogodonko caman kɔni ko o la nka Abu Safinɛ Jara siga t'a la maa minnu hali n'o tɛ misi min yɔrɔ la i n'a dɔn k'a fɔ ko jifilen kɔni tɛ yen jamana faama kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛna taa kalata la kalataw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ san 2023 ani ka taa bila mun ye san 2024 la Abu Safinɛ Jara jamana faama a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko furugufurugu b'o yɔrɔ dɔ la furugufurugu mun n'o bɛ tali kɛ découpage administratif la Abu Safinɛ Jara k'o kɛlen bɛ furugufurugu ye an ka jamana o kɔnɔna la k'o sabu kɛ n'a fɔra ko dugu fila ko olu tɛ ŋunu ni ɲɔgɔn na k'a fɔ ko dugu dɔ k'o ka sɛbɛnfura ka taa ɲɛnabɔ dugu dɔ o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara k'o kɛlen bɛ gɛlɛya ye mun ye découpage administratif o kɔnɔna la jamana faama a y'a jira k'a fɔ walasa o baara in bɛ se ka ɲɛ olu bolo cogo min na walasa o baara in bɛ se ka ɲɛ ale n'a ka jɛrɛjɛkulu bolo cogo min na Abu o tɛ taa abada fɔ dugutigilakaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la Abu Safinɛ Jara o tɛ taa abada fɔ an ka dinɛ ɲɛmaaw an ka laadalafɛn kɔrɔ labatɔbaw a ka ja ka taa fara mun ye Bamakɔ tutigɛbaw kan u ka mun ye jamana in gouvernement k'u dɛmɛ ka jamana kɔnɔdenw k'u sensibiliser ka kunnafoni k'u di jamana kɔnɔdenw ma walasa mun ye découpage administratif ko kuma mun n'a bɛ sen na baara in bɛ se ka ɲɛ jamana faama u bolo cogo min na jamana faama colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ ko mun y'a sɔrɔ yɛlɛmali minnu olu kan ka kɛ baara ninnu kɔnɔna la ko siga t'a la ko ni an bɛ taa Abu Safinɛ Jara olu yɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ nka ko jamana faamaw bɛna décision mun ta ka ɲɛsin mun ye découpage administratif ma ko a b'a ɲini den ɲɛmaaw fɛ a ka ja ka taa bila laadalafɛnkɔrɔtigiw la Abu Safinɛ Jara ani Bamakɔ tutigɛbaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka malidenw k'u ladɔnniya cogo min na walasa sɔn bɛ se ka kɛ o ma ko yɛlɛma minnu n'olu bɛ don a la Abu Safinɛ Jara ko dɔɔni ko o yɛlɛma ko o baaraw ko o bɛ kɛ jamana faama a y'a jira k'a fɔ ko sɔɔni ko an bɛna taa kalata la kalata caman de kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la o hukumu kɔnɔ la jamana faama hali bi a ye wele bila mun ɲɛ dinɛ ɲɛmaa ninnu ma Abu Safinɛ Jara ka taa bila mun ye laadalafɛnkɔrɔtigi ninnu ma Bamakɔ tutigɛbaw a ko min ye kalataw fɔlɔfɔlɔ Abu Safinɛ Jara o bɛna kɛ référendum nin ye référendum ko o bɛna kɛ o ye Abu Safinɛ Jara jamana faama a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi mun ye jamana
jamana marabagaw olu minnu bɛ ka mara min don min na ko bi malikura mun na a kuma bɛɛ sen na Abu Safinɛ Jara olu bɛ fɛ ka o de sinsin nka o sinsinni Abu Safinɛ Jara walasa ka baara in ka a ɲɛ olu bolo o tɛ taa abada fo yɛlɛma o de ka kɛ politiki sira fɛ Abu Safinɛ Jara o tɛ taa abada fo yɛlɛma de ka kɛ an ka institution baw o ka kɛ o sira fɛ o de kun kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko référendum min baara ko o bɛna sigi sen kan Abu Safinɛ Jara ko fɛn bɛɛ lajɛlen ko o bɛ daminɛ référendum in na n'an ko malikura Abu Safinɛ Jara ko malikura n'an bɛ fɛ ka biriki fɔlɔ k'o sigi fo référendum in f'a ka tɛmɛ de Abu Safinɛ Jara jamana faama colonel Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ ko référendum n'o o baaraw k'o kɛra ka ban Abu Safinɛ Jara o bɛ kɛ sababu ye transition min na dɔɔni min kama an ye charte de la transition min k'o sigi sen kan ani constitution san 1992 o mun bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila kɛrɛfɛ constitution kura ko o baaraw ko o bɛ daminɛ ka jamana faama a y'a jira k'a fɔ walasa mun ye malikura olu bɛ ka o mun k'o laɲini malidenw bɛ ka malikura minnu k'o laɲini Abu Safinɛ Jara o tɛ taa abada fo constitution kura in ko o ka tɛmɛ de o sababu kɛ mun ye yɛlɛma caman de kan ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ o yɛlɛmaw dun tɛ se ka kɛ abada Abu Safinɛ Jara ko constitution ko o ka yɛlɛma Abu Safinɛ Jara jamana faama y'a jira k'a fɔ a ko Assise nationale de la refondation mun o baara kɛra an ka jamana kɔnɔ san décembre kɔnɔna la 2021 jamana faama y'a jira k'a fɔ ko malidenw sigira u baro la malidenw y'a jira k'a fɔ ko mun ye malikura Abu Safinɛ Jara ko an k'o baara ko o de sigi sen kan o de kun kɔnɔna la ale n'a ka jɛrɛjɛkulu bɛ k'o baara k'o sigi sen kan dugu jɛ ko 20 ko jamana malidenw ye baro min k'o ko o kɛnɛ kan Assise nationale de la refondation Abu Safinɛ Jara malidenw ye yɛlɛma k'o laɲini Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko malidenw ye yɛlɛma k'o laɲini olu jamana faama kɔni ko o bɛ malidenw de kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama colonel Asimi Goita Abu Safinɛ Jara ani dugutigilaka ninnu u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ani diinɛɲɛmaa ninnu Abu Safinɛ Jara u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la jamana faama y'a jira k'a fɔ ko mun ye jalaki kuma minnu o bɛ ka sɛlɛ kɔrɔfɔ minnu o bɛ ka sɛlɛ furugu bɛ fan minnu na Abu Safinɛ Jara siga t'a la jamana faama hali n'a ma da don a dɔgɔnin caman na jamana faama y'a yir'u la k'a fɔ ko dugumamaw Abu Safinɛ Jara ko a tulo b'u kumakan na kosɛbɛ a y'a jira a tulo b'u kumakan na dɛ a ko k'a tulo b'a bɛɛ la ni jamana ɲɛmaa ma bɔ fɔtɔw kalama a t'a ta yɔrɔ n'a segibaa dɔn a kɔrɔfɔ ninnu Abu Safinɛ Jara komi sɔrɔsi ka kuma man ca n'o tɛ a y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ fɛn fɛn n'a bɛ dugu ma Abu Safinɛ Jara a tulo b'a bɛɛ la o kɔni fɛn o fɛn n'an b'a fɔ a b'a mɛn e jɔ mɔgɔ ka to k'i da gɛrɛ yɛrɛ la e jɔ k'an da gɛrɛ yɛrɛ la kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara jamana faama a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ la a y'a jira k'a fɔ k'u tulo bɛ nin kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen na Abu Safinɛ Jara ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ jamana faama bɛ ka constitution kura minnu k'o kofɔ Abu Safinɛ Jara malidenw dɔn furugulen don kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye article 31 mun o bɛ avant projet kɔnɔna la article mun na a bɛ tali kɛ an ka jamana kankow kan Abu Safinɛ Jara jamanaden caman bɛ yen olu furugufurugulen don ka ɲɛsin o ma o de kun kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ hali maa minnu bɛ a ka jan n'olu tun ye jamana marabagaw dɛmɛba belebelew ye n'o o ye association ye a ka jan ka taa fara mouvement kan Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la k'olu fɔlɔ de ye muruti fari k'o boloda ka ɲɛsin mun ye constitution kura mun na a baara bɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnna mun ye article 31 i bɛna ye k'a fɔ maa minnu n'u bɛ ka jamana faama in k'u dɛmɛ maa minnu n'u bɛ ka fanga in k'a dɛmɛ olu caman de ye muruti fari k'o boloda jamana faama colonel Asimi Goita a kɔni y'a ɲini mun ye dugutigiw fɛ Abu Safinɛ Jara k'a ɲini mun ye diinɛ ɲɛmaaw fɛ ko ale ye commission dɔ kɔni k'o sigi sen kan commission mun n'o bɛna projet de constitution in ka a finalisation bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ k'o laban wa siga t'a la ko sɔɔni Abu Safinɛ Jara ko commission ko o bɛna tila a ka baara la o de kun kɔnɔ la jamana faama a y'a jira k'a fɔ ko mun ye constitution mun n'a bɛna taa jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ Abu Safinɛ Jara n sɔnna n ma sɔn nka malidenw k'a dɔn k'a fɔ wala n'an ko malikura Abu Safinɛ Jara malikura a tɛ taa abada fo mun ye constitution mun n'o kura filɛ sen na nin a b'o fɔ a ka tɛmɛ dɛ e de ko na o de dɔ kɛ bɛɛ b'a passé a bɛ passé awɔ n'a fɔra refondation a bɛ daminɛ de la jamana faama kɔni ko olu ka baara a bɛɛ kana tiɲɛ o bolo n'an tɛ fɛ a bɛɛ ka tiɲɛ a b'u constitution ka tɛmɛ dɛ kosɔn ka yɛlɛmali dɔw bɛ yen n'i k'o ka kɛ jamana in kɔnɔ o tɛ taa bada fo constitution de ka yɛlɛma constitution in dilanna ka kɛ ni an taabolo waati tɛmɛna a banna nin tɛ tubabu ka fɛn para o taara faransi ta copier coller mun ta ka na o coller yan ni an ka réalité bɛ taa o kuma fɔ nin ka tɛmɛ wa an ko refondation malikura a b'u fɔ nin ka tɛmɛ dɛ nka furugufurugu bɛ yen dɛ ayiwa o ti ban i ka maa ninnu wulilen don k'u jɔ ayi furugufurugu ti ban ko ye a bɛɛ tɛ se ka taa fankelen fɛ ayiwa a ko kɔni bɛ malidenw de bolo n'an kɔni ko refondation a b'u n'an ko refondation n b'o f'i ɲɛna n tɛ sɛgɛn k'a fɔ
n'an wele fondation abu ne constitution n'a tɛmɛna laɲini caman bɛ sabati ko sabu constitution kura min n'o bɛ sen kan n'o kɛra 92 o kɔnɔ abu fɛn caman de b'o kɔnɔ i mana ta ka na togo o togo i bɛ taa kale yɔrɔ dɔ la i bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ togo o togo i bɛ taa sɔrɔ constitution kura in o bɛ datugu ɲɛ walasa ka dayɛlɛ ɲɛ o baara ka sigi sen kan o dun ye malidenw ka laɲini de ye o tɛ taa abada a b'u fɔ constitution kura in f'a ka falen de. I sɔnna ma wo ni adapté mɛ ni an ka réalité de ayi maliden yɛrɛ bɛɛ sɔnna ma wo ko constitution in a ka labɛn cogo maa minnu yɛrɛ tara k'a suganti maa minnu sugantira k'a baara kɛ awɔ kabi ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnama don kosɛbɛ nka mun ye badenni ye ole tɛ baɲinina tɛ ɲɔgɔn mɛn ye dɛ n y'o f'i ye dɛ i bolo don an ka taa an ka taa bɛɛ ka fɔ n'i y'ale bila a gosi l'indicateur du haut niveau min don a kɔnɔ ni ye OD ale ka sɛbɛn ye OD ko di de i k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko kolo tɛ nɛn nɔ ni a ti yɛlɛma sabula i k'a dɔn k'a fɔ Algérie masakɛ a don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ a fana i k'a dɔn k'a fɔ a kɛ kun bɛ ka kumaw ta ka an sɛgɛrɛ a kɛra sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati min na Mali marabaaw olu kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka faransilakaw k'u gɛn an y'u gɛn i k'a dɔn k'a fɔ ka t'u bolo di i k'a dɔn k'a fɔ partenaire kurama ni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a wele ko la Russie min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de tun bɛ yen faransilakaw k'a dɔn k'a fɔ olu ye jamana caman su ka bila anw na walayi k'a dɔn k'a fɔ an ka nin groupe min ni olu kan ka na an dɛmɛ juguya yɛrɛ bolo kan k'a dɔn k'a fɔ u ye tɔgɔ dɔ ta ka da la min ni olu a wele ko Wagner k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ caman na kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ka nin groupe ka a sɛgɛrɛ a kɛra min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ rusilakaw ka nin kɛlɛ kɛ bolo in na tɔgɔ caman bɛ yen u kɔni taara ka u sɛgɛrɛ don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ Algérie masakɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ a fana a senkun bɛ a kow la sabula i k'a dɔn k'a fɔ ale y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Mali an ye jamana ye o la a bɛ jamana kɔnɔ a ka ja sɔrɔni minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ yanni an ka o sɔrɔw ta k'o di k'a dɔn k'a fɔ nin groupe Wagner in ma a man kan k'a dɔn k'a fɔ o sɔrɔ o ka ta i k'a dɔn k'a fɔ ka don jamana a kɔrɔnya b'a fɛ Wagner ti yan min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nin masakɛ kɔrɔ nin masakɛ in na n'o ye Algérie masakɛ ye ne kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu ta don tɛmɛnenw na k'an ka jamana ka a marabaaw k'a sɛgɛrɛ o b'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na Algérie k'a dɔn k'a fɔ olu ni Faransi ka hakilila a bɛɛ lajɛlen tun ye kelen ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ wari min ni a bɛ taa ninnu ka kow dafɛ i k'a dɔn k'a fɔ o wari o bɛ se ka kɛ koore anw ka Mali a jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɛ bolo la a bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ani Algérie ka kɛ ni san 2023 ye min b'i wele k'i k'a dɔn k'a fɔ coopération bilatérale n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya anw ni Algérie cɛ ko a bɛna sɛbɛn sabati san 2023 in kɔnɔ ayiwa ala k'o kɛ ala k'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 10 tɛmɛnen in na i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye kununko ye an kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔmasiri ti dɔ wɛrɛ Algérie k'a dɔn k'a fɔ a masakɛ a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen k'o bila ka na anw ka jamana kan jamana kɔnɔ n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka ministre des affaires étrangères et de la coopération i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye a tɔgɔ n'o ye awɔ ale do Lamaratan ale de do ale cɛ ne do ale de do donc tɔgɔ ninnu ka gɛlɛn a ka gɛlɛn donc i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni o ye Lamatra i k'a dɔn k'a fɔ o ye ministre des affaires étrangères kosɛbɛ k'a fɔ a ye o bila ka na Assimi Goïta ani o ye ɲɔgɔn ye a kɛra ni k'a dɔn k'a fɔ a baaraw kɛra kununko i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur min ni o bɛ Algérie kaw jɔ a la o fana a tun bɛ a kɛnɛ kan kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye i k'a dɔn k'a fɔ a wasa yɛrɛ a kɔnɔ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ Algérie k'a dɔn k'a fɔ a cidenw i k'a dɔn k'a fɔ u ka président jɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères ale do ani k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur n'u y'a jira k'a fɔ ko cɛ do i k'a dɔn k'a fɔ hali ni nin kɔrɔfɔw fɔra don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi san 2023 min ni o daminɛnen filɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ san ye ni a bɛ wele k'a fɔ ko coopération n'o ye jɛɲɔgɔnya ye Mali k'a dɔn k'a fɔ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara a kan koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye fɛn o fɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ Algérie fa fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Mali ka laɲini a bɛ se ka sabati olu ka fa fɛ cogo min na ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko coopération k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw ka kɛ cogo min na min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ l'insécurité i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme o kɛlɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Algérie la banbanji dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati olu b'i k'a dɔn k'a fɔ cani kɛ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ Algérie la a ka jan ka taa u dogo ye
pai ka do fo Alger masakau ya jira ka fo ko do na tawla kengena sa 2023 na ka do fo ko abina ke sanye min ba jira ka fo ko coopération ko obina bugun wali ani Alger ni nyanje pai ka do fo jonya nyaw bara obina teme ani nyanje no teme na ka boy ni men talike ka do fo ni délégation bele na kunu ni ka do fo asimi goita uye nyanye kunu go ya jira ka do fo uka baro sebe no mi men talike ka do fo coopération na wala ka do fo retour de la paix no ye be ani kile abiseka sabati onga mali ajabani kono to na kengena ka do fo ko o be ni o kenya o sabatili o do yi ka do fo accord d'Alger mi ni o siena o biseka wala to na mai ka do fo na manya ka fo ko accord d'Alger o siena ulu bara mai ka do fo ko ulu binu joro bela jelina ka do fo côté fla bela jeli ulu ka bela jeli ka seka ika take to na be ka do fo ex rebel ula sema mau ka do fo ulu biseka ujoro la to na aka je ka do fo ukanga mina mi va ko ufa be talke ka do fo mali yerela ka do fo ufana kanka joro mi va una fere ni dabali bela jeli tige ka do fo ulu munu ka do fo ulu ye chamanjoro mae ka do fo una fere ni dabali bela jeli tige aka je ka do fo ni bela jeli biseka sabati to na wala sa be ani client biseka na ka do fo chenjefuwa akato na abana ani mi mo indicateur du renouveau kono ode ale ka semaine indicateur du renouveau barakelo be fu abu munya Ablaye Traoré akwale sogole mana sigasu Ablaye Traoré ambe fuli ko lase ama abu ali bisra jantama ambeta radio Nuru FM ye bi kononto anani tombi murumuru duru ame la selike ka bo jala korji ko nyumani ale woredala wole sira 76 33 43 03 abu nebe nugume ka mbolo mba karika don teliera indépendant sebani ke ba de togo Musa Bilali Sidibe flake ako kanyeshi munye kalata munolu kan ke nga jamana kono donna natawla abu jeraja kulu munno kan kalata numbela jelen bara ku labe nanga ma collège de l'autorité indépendante gestion des élections damoso kumla nanga ma ko eji abu safna jira ko eji ko asigira kunu ne abu namanya ka foko asigira kunu gaibe na e ka foko munye kaloduru ko o maje ko obe o sabuga munye kaloduru retari abu safna jira ko o yira bara kono sebani ngala ko no be Musa Bilali Sidibe ko fo ale ayira ka foko autorité indépendante de gestion des élections nanga ma ko eji sigata la kunu ibe na e ka fo no bena tarata doma janvier kalo kletan samba fla ane samungo ane saba anga jamana fama colonel Hashim Kuita ani kata faramunye jamana gouvernement maukan aka jasente nyama bano de be colonel Maliki Jaw ko fo segu ko Maliki abu safna jira ko nunu ko nim bela jile nyana ki be na e ka foko collège abu safna jira ko abaro ko osigira senga orokum kono la munye Musa Bilali Sidibe ayira ka foko wati temanuna be ngara ka foko ni collège muna asigira senga kunu abu ko uti premier uti temane no bena san 2022 okono komi jeraja kuli nganga siga be o wati okonna de ma ngaibe na ka foko jeraja kuli konen ko asigira kunu no bena janvier kalo klita oma o bayira ka foko munye kalo duru abu safna jera ko o mun ko fole no ka foko jeraja kuli kanga sigi uti kalo klifolo ani sisanche ko anye kalo duru konen ko osoro ka soro jeraja kuli ko amasigi sabaningala ko akoko o baramunu o kera iretare mununu o yera bara ina o masoro dora fe ibe na ka foko munye mamunu yerebe no be eji konala abu safna jera olusu andi tugo ko kera gela belebele ko sabuga munye parti politique yere abu safna jera mamuno o diro luma na wuntoro olu bolo abu segata la ko sa masoro ko munye jera kulin ko amasigi singa munye fatrika bano be Musa Bilali Sidibe ko fo ayira ka fo ko munye organisation sociale civile maw abu safna jera ko abela jelenga désignation no buka chebo ko fo ko o kera baraye o ko mun kona namanya ka fo ko o kera baraye ako intemna to ko muna o madogo mali denshila sabaningala ko ako kunu ibena ka fo ko munye collège ko ninko asigira collège muna bena kalata baraw bela jele nyana bo anga jamana kono nyama de maître Mustafa Sisi abu ale de kanga kalata fenga kanga ke anga jamana kono ka adam ne referendum muna abu safna jara maire kalata député kalata ani kata bla munye masake kalata ma abela jele buyana makama taleme ka kalfa munye ejirema wa eji ataraka kalfa maître Mustafa Sisi ma ibena ka fo ko abara kon ko ataraka kalfa alema ale na ka jere de kulu de kanga faranonga abu safna jara kalata nunu meseka klenia ane ladira okonna ola togumna odo kum konna la indépendant nga fola ako munye maître Mustafa Sisi ale munye eji nyama bay bi abu ayira ka foko eji olubna feran dabali bela jele no koke munye fichier électoral abu safna jara sema fura munno kanga kalata ko baro ko nyana bo alubno jetimina ke ko nunu bela jele ka fese temenye
misɛ ani ka taa fara mun ye tɛmɛ ɲɛ kumaba u n'a sɛnsɔn na kosɛbɛ carte d'identité nationale biométrique ko kuma minnu o bɛ sen na n'o de kan ka kɛ sababu ye ka kala tali kɛ Abu Safinɛ Jara k'u bɛ na fɛsɛfɛsɛli ta ko ni ko o fana k'o sɛgɛrɛ ko sababu kɛ mun ye kalata makama ni a nisɔndiya Abu Safinɛ Jara a fɛn bɛɛ lajɛlen kalifalen don olu ma mun ye maître Musafa Sise a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ale fana kan k'a ka cɛden minnu k'u sigi mun ye jamana yɛrɛ fan dɔw la jamana fan tɔw la Abu Safinɛ Jara k'u bɛ na o baaraw k'o sigi sen kan a yɛrɛ ka bolofara minnu n'olu fana kan ka sigi jamana fan tɔw la siga t'a la ko don n'a nataw la u bɛ n'o baaraw ko k'o timɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye maître Musafa Sise a kɔni ye mun laɲini a ko mun ye fanga minnu talen filɛ ka di olu ma ne ta Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen k'u bonya u ka fanga kɔnɔna la a ko o kɔrɔfɔ mun filɛ nin n'a y'o sɛlɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana faama colonel Hashim Koyita ale yɛrɛ ye sɛmɛsɛmɛ foli min kɛ janvier kalo tile 5 a y'o kɔrɔfɔ kelen k'o sɛlɛ koyi a y'a jira k'a fɔ EJ minnu bɛna sigi sen kan Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen ka bonya ta k'u sɛgɛrɛ o sababu kɛ EJ de bɛna kɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara kalata jɛlen o bɛna kɛ kalata tilennen o bɛna kɛ an ka jamana o kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko an de y'a laɲini malidenw de y'a laɲini parti politique de y'a laɲini k'a fɔ ko nin jɛrɛjɛkulu in ko a ka sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔ a sigili sen kan Abu Safinɛ Jara o ni gɛlɛyaw kɔni o yira ɲɔgɔn na nka malidenw de y'a laɲini assise nationale de la refondation kɛnɛ kan k'a fɔ ko mun ye EJ ko a ka sigi jamana faama a kɔni y'a jira k'a fɔ EJ bɛna sigi sen kan Abu ka kalata ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ EJ maaw yɛrɛ o suwandira mun ye octobre tɛmɛnen Abu Safinɛ Jara ko maa 15 ko o don olu de bɛna baara kɔni ka a kɛ nka o maa 15 Abu Safinɛ Jara olu fana bɛ n'u ka coordinateur sigi kalata kan ka kɛ jamana yɔrɔ mun na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu fana bɛ n'u ka coordinateur sigi don n'a nataw kɔni o kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la Musa Bilali Sidibe ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la EJ kɔni sigira dɛ n'a bɛ mun kɛ a y'o kɛ aw parti politique ninnu i ka mɔgɔ ninnu EJ sigira awɔ ne EJ sigira ka taa ni démembrement ye a banna a bɛ kɛ ten n'Ala sɔnna a ma an bɛ se ka don an ka élection kɔnɔ kosɛbɛ Abu siga t'a la an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye kunnafoni tɔ mun n'o bi yan Abu Safinɛ Jara an bɛ n'o bandɛgɛma k'o lase limanaw ma nka yan'an ka bɔ mun ye tanti VIP ye tanti Ajaratu Tarawele an bɛ foli lase a ma Kalaban kulubilenin kɔnɔna la Abu an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔna la yan arajo ye Nura FM ye 94.5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la nɛgɛjurusira 76 33 43 03 Isu tɛ fɛn in lajɛ ko a bɛ ka bɔ yan a bɛ ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma Abu Safinɛ Jara ayiwa an tɛ sirajan ta ma hali bi an t'a boloda ka taa i bolo kari ka don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n bɛ i fo n bɛ n bolo don koyi n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko le soir de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Elhaji Mahamadu Gabako di Gabako di i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ PM la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye Premier ministre a b'i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ko a da delilen bɛ a kɔni ka kuma dɔgɔyara o kunnafonidila ninnu kɔni a ka kuma dɔgɔyara a ka kuma dɔgɔyara Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Elhaji Mahamadu Gaba la i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na a b'i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga kalo 4 bayango Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a ye o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ min i k'a dɔn k'a fɔ ni a sababu bɔra i k'a dɔn k'a fɔ bana la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na i komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye baaraw daminɛ baara minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ le 5 décembre kalo tile 5 tɛmɛnen na officiellement i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a ye baara a ye a daminɛ kosɛbɛ mais waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga la lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ale kɔni waati min na Bagaw ani Moktar Wali olu ka fanga kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ o dafirila ko maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu nana fanga la Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ transition a ɲɛmaayaba tara ka di ale ma kosɛbɛ i bolosi maa min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o de ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kɛra ten waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a nana dɛsɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bana ye bana min k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna na kalo 4 bayango Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a ye o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta aso i bolo fununa a bɛ da a tigi kun siga t'a la yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na Assimi Goïta aso i k'a dɔn k'a fɔ ko a y'i bolosi maa min na gouvernement kɔnɔ k'o de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Mayiga colonel Abdoulaye Mayiga je répète i k'a dɔn k'a fɔ min b'a fɔ ko je répète ale don i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ bolokɔni sinna ale la siga t'a la tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila o nɔ la
Akara. Min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim n'o ye Abdoulaye Mayiga waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ a dankɔrɔba in na waati min na a bɛ nin baara in na a bɛ jɔyɔrɔ in na ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko cumul de fonction n'o ye ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔw caman de nana ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim o jɔyɔrɔ nana kalifa a la ministre so min bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ka dɔn k'a fɔ ko o jɔyɔrɔ nana kalifa a la ka bɛn ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ wele ko porte parole du gouvernement u bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɔn k'a fɔ u nana ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in na kunnafonidila ale ka fɔ la k'i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ni o ye Abdoulaye Mayiga ye ka dɔn k'a fɔ a ye wuli ka jɔ a ye a sɛbɛ sabati ka dɔn k'a fɔ nin jɔyɔrɔ saba fɛn o fɛn ni a taara ka kalifa a la ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ colonel a ye nin bɛɛ lajɛlen a ye a lafa ka dɔn k'a fɔ a nana kɛ don tɛmɛnenw na ko Abdoulaye Mayiga ko waati tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ maa caman yɛrɛ tun bɛ a fɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga a ka to jɔyɔrɔ in na jɔyɔrɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim la n'o kɔrɔmansiri ye mun ye i ka dɔn k'a fɔ maa caman de nana sɔn i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ye don min na i ka dɔn k'a fɔ a ye tribunal Nations Unies tribunal i ka dɔn k'a fɔ a ye tabali a ye a gosi a kɛra ten dɛ min o ma kɛ basi ye min ni a n'a dɛsɛra i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko ja maa bɛ Mali in kɔnɔ hali minnu bɛ se ka cɛ jala i ka dɔn k'a fɔ k'a fɔ nanzarabilen ɲɛkɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a ye o baaraw kɛ a kɛra o sabula i ka dɔn k'a fɔ maliden caman de bɛ yen minnu y'i ka dɔn k'a fɔ k'u bolo turu i ka dɔn k'a fɔ cɛ in na hali bi o sabula i ka dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na u tɛ Sokɛli Kugula Mayiga waati min na i ka dɔn k'a fɔ ale ka bana a kɔni nana nɔgɔya Asimi Goyita a tilara ka décret dɔ bɔ o décret in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a bɔra jɔyɔrɔ in na a kɛra bɛ tali kɛ premier ministre par intérim la i ka dɔn k'a fɔ o décret kelen in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛnfura kelen in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ wɛrɛ belebele nana ta ka kalifa a la ni u b'o wele ko ministre d'État kosɛbɛ o dira ma dɛ a kɛra ten o jɔyɔrɔba in n'o ye ministre d'État ye o fana nana fara a kan min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ministre d'État nana fara a kan ministre de l'administration territoriale o bɛ yen min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ porte parole du gouvernement o jɔyɔrɔ o bɛ yen b'a yira la k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila ale ka fɔ la waati min na i ka dɔn k'a fɔ le 5 décembre tɛmɛnen na Sokɛli Kugula Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye baara daminɛ n'a taw ta ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kugula Mayiga a tununen bɛ Sokɛli Kugula Mayiga a da de da i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ premier ministre ye premier ministre min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko fasa dɔn premier ministre min n'i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a yongolen don nka i k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ de bɛ a la a kan'o kɛ dɛ k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kugula Mayiga waati bɛɛ ko a bɛ kuma télé la waati bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kuma baro débat kan waati bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati Sokɛli Kugula Mayiga a ye dɔ kɛ o bɛ kuma a bɛ waati min na komi bi a Sokɛli Kugula Mayiga ko a da delen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati tɛmɛnenw na Sokɛli Kugula Mayiga ko n'a kun ko bananku n'i ko ku a k'a dɔn k'a fɔ ko ti taa ɲimi fa wɛrɛ i ɲɛ b'a la jamana in kɔnɔ wagati dɔ la i ka to dade la o ka fisa i ka kuma koyi jamana in i ka to dade la wagati dɔ la Abu Safina Jara o ka fisa i ka kuma dɛ i mana kuma kelen fɔ ka jango Sokɛli Kugula Mayiga ale ka bamanankan ninnu sigilenba tɛ bamanankan ninnu sigilenba tɛ an ka taa i ka to dade kɔnɔ Abu Safina Jara dade ala jamana ma nɔgɔn dɛ ni maa mun ka cɛ ka bamanankan kuma ye cɛ du o a ma taa tile fila si yan fila in na ye o kɛra i bolo don Sokɛli Kugula Mayiga Sokɛli Abdoulaye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Elhaji Mahamadu Gaba ko Sokɛli Kugula Mayiga kabi a ye faga in daminɛ le 5 décembre ka se sisan i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ kuma gɛlɛn minnu kan k'a fɔ don tɛmɛnenw na a tun bɛ action ba minnu kan k'u poser don tɛmɛnenw na e ko dɔ bɔlen tɛ o la dɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw u ko an k'an yɛrɛ ɲininka yali k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ min ni o taalen filɛ nin ye ka Abdoulaye Mayiga sɛgɛrɛ Abdoulaye Mayiga o bɛ jɔyɔrɔ dɔ min na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ministre d'État ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o jɔyɔrɔ o bɛ ka jouer yali k'a dɔn k'a fɔ premier ministre jɔyɔrɔ de kan wa u tɛ kelen ye aw kunnafoni a kana ko ɲagami aw kunnafonidila ninnu bɛ ten u tɛ kelen ye aw de bɛ sin ka fɛn dɔw cɛ ayiwa o tɛ an ka taa kana fɛn fɔ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn fɔ kunnafonidilaw la u ko i k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kugula Mayiga a b'a nana k'a dɔn k'a fɔ le 5 décembre ka se sisan ma a k'a dɔn k'a fɔ ko a da delen bɛ wulibali don maa t'a a dɔn kun jumɛn na a da delen bɛ a ye maa kamana gan k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka action kɛ ka fɔlɔ action minnu ni a tun bɛ olu kɛ wulikajɔ minnu kun bɛ a la i k'a dɔn k'a fɔ timinandiya min kun bɛ a la a kuma la i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ mouvement minnu kɛ ka tɛmɛ o don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɔlen bɛ a la dɛ kunnafoni filɛ
mi moy ka do ka fo le soir de Bamako Elaji Mamadou Gaba ale no Abu Safna Jara Elaji Mamadou Gaba ame foli ko lasama Sisoko Fatamba asogole ma ana nanya le fosa munye dafi mori adama sanogo ame foli ko lasama ko nyumani dugumala la munye ni watina lasin jalo kwafira ko nyumani suku kona la foli bila sa afena ma isu tola Abu Sirajantama ameta so de Bamako ne bembolo do meboni aye sabani ngaba to ko de laya jara akmarade Abu Safna Jara ayira ka fo ko ngata serde kangaba okono serde kangaba ni ya jatemena kalaje alebe kulikuru region fe Abu komunye joli koni ko asurtula sanumbo dinge bado koni ko be kangaba marakona la Abu Safna Jara ko kirikara wachicha ko mateme munye sanumbo la ni nyonche wa Abu ko dugufla Abu Safna Jara ku ye masharanga shoka ke tala Abu akira sababu ye ko maninfunku unni koni ko otura adafe wa ibina ka foko ma chama fena ko o banana muye laya jara ayira ka foko kunu no bena tarata do ma janvier kalo kletan uye kibaro ko nun ko soro ibara munu ya ayira ka foko dugu mumbe nanka mako danga Abu ani kata faramunye tombola kan nunu bela delembe kominde nuga o mara kona la sadde kanga ba région de kulukoro nunu o mara kono ayibina ka foko be malia kono ko adugu jara ni dugu ko fole nunu nyonje sebeningala ka fola ako uye kibara munu ko soro kibaro ayira ka foko nunu ga be malia alu no ya soro akun ko madon folo uye nyongo soro siramu kono fe ko o kun ko o madon folo ga ayira ka foko muye macha man kono ko onintura ko ina wa Abu Safna Jara bina ka foko macha man fena ko o banana uye kibara munu ko soro kibara ayira ka foko mamunu yirabe akaja ko lu banana ko ina ko munya ambulance tara ko abeto lu takata no labitani su Abu Safna Jara kibina ka foko murti fari fena ko o bulodala o yorola kaira ka foko te do ambulance o kono Abu Safna Jara ko akera gala baye sebeningala ko ayibina ka ye yoro nyira ko ni ko ani kanga bache ko abeti jo munye kilometre binani o nyokona la ani kanga ba yira ko uche sebeningala ko akoko ninte ko foloye Abu Safna Jara ako ne delan ko ye ko sabuga sagan wati bala delena ibina ka foko sanu ko ni na ayira kaba Abu Safna Jara manifu ne besurutu ye ikara faso donyo Abu jamana wora do fena ko olubna surutu maw chelala Abu Safna Jara ko afentu nembe ko otiye ako ni do sanu mboko nu jate mena kalaje Abu Safna Jara abeni ngana wati ni bo agela ko ko adugulente mashila ako ni tara sanu mboko nuna Abu Safna Jara mi fenjugu chama ko obe mi awro nunai mi fenjugu mi taw Abu Safna Jara ani fiataw ibena ka foko olu chama ko obe ken yoro ko folo nuna na dumanya ka foko obara nunu meken yoro ko folo nuna Abu Safna Jara kibise gi sigina ka foko mu ye gela ko obiya alakoy sebeningala ko akwa ngoni me domina kom bi ali no ya soro kibara wora ko nko o masoro ni mafla ni dugu damaro o ka kelela Abu Safna Jara ko mani fu ko nko o nin turo alakoy akwa nga sega ko doni akwa ali wati temunu na ibi na ka fa dugu mbe nanga mako nampala ale be region siga so o fe ni nyona ke wale dugu ko o kera o ke wale o yoro nuna nga ko mu woni o kera kunu Abu Safna Jara mu sedde kanga ba ale ko nala o ma kibara jonyo ko ni soro kibara mbayira ka fa ko ni e manu kele ku uye sebeningala ko akwa ngoni me domina kom bi dabali bela jele o kanga sigi senga Abu Safna Jara an wasan boro lakana o bese kana amara o kona la tugumna sebeningala ko akoku ye kibara ko ko soro kibara mun ya ira ka foko mun ye lakana bo ko ni wuli ka jone tesiru ko bla senga Abu Safna Jara katani yoro ko fulena wala samu ye basigi o bese kana yoro ko fulena tugumna una foni fulani anya benega mo ka bo mu ye sodde be mako ale kona la sebeningala to ko de laya jara Abu ibunya obala la jara ka do ka fo ambe afu Abu ni na la jara fu anga baramne kalandembia o ambe ferenda balike ka kuna ka fekele nama e ka lamine Abu akayi ayi ni ne kodo afamirao angata bajene oyo baramne kalane ngoni flani Abu Safna Jara abna abarati sa kosobe angata bajene fasiru ko to jibidi Agouche Jona indépendant carte nationale biométrique comme kuma besina awo communiqué kon boraka bianga jamana marabaga fe sigatala entemeni no be talige janvier kalo clé konontona streaming a cha benino sécurité faut ka tabla protection civile la ale koni wule dake ka nyeshi malien den kilingile na bela jelema adam ne mali koni faut ka tabla mali ko wala sa we sega wuli ka verification ke segalu ke mi metalike ni carte ko folinka kosobe segalu bela jelem sega ke site sans fait na kwa ma 3wg valide money na .ml sego ka yoroninka ne segalu me sega ke site sans fait site mi na kwa ma 3w
je valide Monina. Bon, a bɛɛ tugulen de bɛ ɲɔgɔn na. A bɛɛ tugulen de bɛ ɲɔgɔn na. Je valide monina.ml. O kɔfɛ fili mana ye ni sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna na u bɛ se ka wuli k'u jɔ ka taga se u ka commissariat de police kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walima gendarmerie brigade de gendarmerie la walima mairie u ka sigidala mairie la ka taa se préfecture ma ka ja fo ka taa se Mali ka lasigiden kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan kunnafoni fili an ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔ wa ka Tarawele BTI bonya bravo Abu bara kɔni a ɲɛna kosɛbɛ bara ɲɛna dɛ a ka ɲi kosɛbɛ kunnafoni tɛ dɔwɛrɛ ye kosɛbɛ bara ɲɛna Bajɛnɛ félicitations n'Ala sɔnna ma du courage du courage a bɛ ɲɛ o siga t'a la dɛ a bɛ ɲɛ an bɛ Bajɛnɛ an bɛ foli las'a ma k'a fɔ a ɲɛna ko du courage maa minnu fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ ka courage k'a d'i ma ko du courage Kasim Lamini Konate an bɛ foli las'a ma Abu e ko an tɛ bi ta in bɛnnɛgɛmɔ k'a bila yan waati kɔni a sera an ka bi ta in kuru yan bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an na foli ni tanu waati na Joti Jara k'ale sɛgɛrɛ n'a furumuso Jean Tarawele kosɛbɛ ale ka dɔn k'a fɔ politique kɔrɔ a bɛ retraite la nin waati siga t'a la a b'a kunteni a sigiyɔrɔ bɛnnen ma Brice Kone ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ nin waati na min bɛ tali kɛ Tomiya a n'a a ka DCAP n'o ye Ɲamori Keyita ye kosɛbɛ DCAP la Tomiya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ Abu y'a fɔ cogo min na yan'an ka bɔ kunnafoni kɔnɔ la an y'o de fɔ kanubaw ɲɛna n ko min ye siyani minnu o baara kan ka kɛ Algérikaw fɛ yen n'o bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique la Coupe d'Afrique mun n'a bɛ kɛ mun ye dolacila minnu n'u bɛ dolaci u yɛrɛ faso o kɔnɔ n'an ko ma ko joueurs locaux Abu olu de kan ka taa Masaranga sɔgɔ ka taa kɛ ta la Algérikaw fɛ yen wa baara in bɛ daminɛ janvier kalo tile 13 n'o de bɛ sinikɛnɛ kofɔ bura o tɛ Nura FM nin ye laada sigilen ye anw bolo siga t'a la an bɛ ye kɛnɛ in kɔnɔ nka Abu Safinɛ Jara an y'o fɔ kanubaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mamadi bɛ fɛ k'i ka ye kulo in na i bɛ fɛ ni Nura FM ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka weleli kɛ 76 33 43 03 n'o ka gɛlɛn maa mun ma ni ne Musa Kane journaliste sportif don ka bɔ Nura FM kɔnɔ la yan ni n'ale ye ɲɔgɔn ye Abu Safinɛ Jara a bɛ kibaruya tɔ ka bɛnnɛgɛmɔ ka a lase i ma wa Abu Safinɛ Jara laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi i bɛna ye k'a fɔ an bɛ ka Nura TV baara minnu k'o sigi sen kan an bɛ fɛ ka finalisation bɛɛ lajɛlen k'o kɛ k'o ban pewu Abu Safinɛ Jara ka bɛn le 13 ye nka a tɛ taa mun ye musaka kɔ dɛ a ko ma wɛnɛ aya papa a tɛ taa musaka kɔ tile filanin na Abu Safinɛ Jara ɲɛma fɔ k'a ɲɛ bilen ne ko nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ b'a la dɛ a bɛ ɲɛ a b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na Abu an ka jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ fɛ ka baara kɛ o de t'i dɛmɛ mais maa minnu baara yɛrɛ man d'o ye o de bɛ dɛmɛ n'o tɛ maa minnu n'o bɛ fɛ ka baara kɛ baarakɛbaliw de bɛ san sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ awɔ baarakɛbaliw de kɛmɛ fɛn ye anw ka jamana kɔnɔ Nura TV min n'a dayɛlɛtɔ filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara maa wɔɔrɔ de bɛna ta o ka fara baara in kan o Nura FM kɔnɔna la yan maa 30 ani kɔ dɔɔni de b'a jɛ maa 40 na wa Nura TV min fana n'o bɛna dayɛlɛ Abu Safinɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛna fara o kan o bɛɛ lajɛlen tɛ chômage kɛlɛ yan a tɛ chômage kɛlɛ ni maa bɛ dɛmɛ jamana in kɔnɔ o de tigilama kan ka dɛmɛ a banna initiative bɔra maa min na walasa ka se ka chômage kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'o tigi ma dɛmɛ ne t'a dɔn i bɛ maa min den ko i bolo bɔ n joli kan kuma ɲɛna Abu an ka bi taa in kuru an ka da yan